aw mago b'aw ka lakodɔn k'a ka feerefɛnw lakodɔn aw mago bɛ k'aw ka sanniw kɛ ka yɔrɔ jan taama bɔ aw ci la wale kelen k'a ka feerew kɛ a sigilen yɔrɔ kelen vente en ligne achat en ligne mon plan B bɛ aw ka bila la mon plan B baarakɛlaw do minnu bi baara ɲɛdɔn ka clientèle lamɛn baarakɛminɛnw fɛnɛ bɛ u bolo k'aw ka haminakow bɛɛ dangɛnɛmaya mon plan B an bi baara kɛ siraw minnu kan e-commerce annonce publicitaire ka feere kɛ internet kan vente de produits en ligne ka sanni kɛ internet kan achat de produits en ligne a bɛ se k'a ka feerefɛnw fɛnɛ bila an ka site yɔrɔ dɔw kan fufalaki musakako tɛ o la nka an ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw minnu b'an ka site kan ni o fɛnɛ ɲɛsinnen do feerefɛnw ma walasa a ka feerefɛnw bɛ se ka ye o ti taa musakanin kɔ min bɛ bɔ aw fɛ ka sabu kɛ o plateforme a dɔnnen do diɲɛma fɛ i ka feerefɛn ka bila a n'a ka ye bɛɛ fɛ si tɛ kɔrɔya si ye i ka minɛn sannen ka taa di ma fɔ i ka so prestation de service conception de plateforme numérique digitalisation intégrale des services ni informatique ko mago bɛ aw la an b'o baara siya caman de kɛ ka daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma ani système nin bɛɛ bi kɛ aw ye an fɛ mon plan B commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw conseil en vente de produits en ligne sondage enquête d'opinion intégration analyse et transformation des données fɛn o fɛn informatique ko baara ye an b'o bɛɛ lajɛlen kɛ consultation juridique et assistance en passation de marché n'aw b'a fɛ ka marché ko kuma ɲɛnabɔ sariya ko ta fa minnu bɛ an bi nin bɛɛ ɲɛnabɔ mon plan B anw fɛ yen a ye feere kɛ ka sanni kɛ en ligne lafiya kɔnɔ teliya ani nɔgɔya la mon plan B a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfo ma immeuble Mariamu Jara 30 mètres da la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la 68 48 80 80 wali kelen 73 73 33 40 email info@monplanb.net site web www.monplanb.net mon plan B lakana jɛlenya ani teliya. Jumai Septembre kalo tile 17 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la a b'aw sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka se juma ma ale waati kɔni o selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi Français ale y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Septembre kalo tile 5 tɛmɛnen u kɔni ye dankari Adana Abu Walid al-Sharawi ni ale ye karogɛlɛndinɛ tigilamaba dɔ ye Grand Sahara o kɔnɔna la u kɔni ye a bɔnɛ a nin na nin kuma in tiɲɛtigiyara Français jamana marabagaw olu fɛ u ka fɔlasa k'a kɔni sɔrɔla barika na ale ye nin maa ninnu ni ka u bugubuguma minaka ale ni Nigeria jamana furancɛ o la. Kurundape ni ale be Bafula be sigida o la maa kelen kɔni o jogina Septembre kalo tile 14 tɛmɛnin na k'a sababuya kɛ sigida fila olu kɔni karila ɲɔgɔn na Fasane ale ni Jakite la k'a kɔni bɛɛ sɔrɔla k'a fɔ ko usine dɔ o de kan ka jɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na nka usine kan ka jɔ maa min fɛ sa olu kɔni kelen n'u ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko usine bɛna jɔ yɔrɔ min na ko faciɲɛ o de don. An bɛ to Bafula bɛ kelen in na hali sisan nɔ muso dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ san 31 na ale kɔni tanyana dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a sababuya kɛ sa o de ye a kin a kɛra Usubi Janya ale bɛ Bafula bɛ o lamini na a yirala k'a fɔ dugumaw fɛ k'a ti kalo kelen yɛrɛ bɔ maa 4 ɲɔgɔnna sa ye olu fana kin ni yɔrɔ kɔfɔlen kelen na ko nka sa bɛ kɛ maa minnu kin k'u kɔni tɛ wuli ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɛ u bɛ taa ka t'u jigida farafin fura o de kan. Masinakaw fɛ yen nɔ pont min ni ale bɛ Ɲaro o dugu la Ɲaro ni Kolongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔn maa kɔnɔ fɛntigi lakodɔnbali dɔw olu kɔni ye nin pont ni ka ale bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ a kɛra Septembre kalo tile 15 tɛmɛnen na su nɛgɛ kaɲa 23 o wagati u ka dugu marabagaw kɔni wulila ni ka taa u ɲɛ da nin tiɲɛni nɔ in kan dugudenw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don.
Amita ko kan kibaru la CEDEAO ma ulu kɔni ka sommet extraordinaire o kɔni bana kunu septembre kalo tile 16 san 2021 na a kɛra wulafɛya yanfan o fɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ye waliya sugu dɔw ta ni ka laginɛ jamana kɔni ka o sɛgɛrɛ min ni a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye u ma. Zimbabwe jamana marabagaw ulu kɔni kelen do ka waliya kurata walasa maaw bɛ se ka taga coronavirus ale boloci kɛ cogoya min na o y'a yira k'a fɔ maa o maa n'i bɛ fɛ ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ o la ka taga dumuni kɛyɔrɔ o la walima sanfɛ kalanso kalanden minnu bɛ yen nɔ ka taa u ka kiimɛliw kɛ maa min fana bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka taga église o kɔnɔna la ka t'i ka alabato kɛ f'i ka i ka coronavirus boloci sɛbɛnfura i bɛ o de yira fɔlɔ ni kɔni kelen do ka syndicat maaw ni ka ulu jɔrɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira tuguni fana k'a fɔ ko u ka foroba cakɛlaw fana bɛɛ sen bɛ a la a maa min bɛ t'i jɔ maa 40 bɔɲɔgɔnko o la olu kɔni sen bɛ nin boloci kofɔlen o la nin kuma yɛrɛ kɔni fɔra u ka minisiriso o fɛ septembre kalo tile 14 tɛmɛnen na. Malikunafoni jabaran na jabaw jan'an bi an ka kunnafoni datugu sa an tun delila k'a fɔ aw ɲɛna an tɛ sɛgɛn k'a fɔ tuguni k'a fɔ ko tare sisan nɔ maa min bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka Malikunafoni application k'a sigi i ka telefɔni ale sanfɛ walasa baaraw bɛ se ka nɔgɔya i bolo cogoya min na ala ni mon plan bɛ ale sababuya la sisan i bɛ taa Play Store sanfɛ ni k'a sɛbɛn Malikunafoni TV k'a télécharger k'a sigi i ka telefɔni ale sanfɛ teliya ale ni nɔgɔya la an dalen don a la k'a fɔ ko aw bɛna an ka application ni k'a télécharger ka sigi aw ka telefɔniw kan ka sababuya kɛ Malikunafoni na anw bɛ yan aw de kama baara bɛ se ka nɔgɔya aw bolo cogoya min na an b'o dɔrɔn de ɲini ni ka o kɛ aw ye lafiya o kɔnɔna la aw k'an bɛɛ tɛnɛn don inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.